بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والقاتل لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم تلبينا لغبا بلجل السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته لغبا فوليكو فامت لك فوليك بروكرايا كرنغرا كادي انغا نيما ياسوما كادامنا انغا ديريتور جنرال لا نو شاكو مرتالي كان انغا ديريتور دي بروغرام نا نو كولاي كان انغا تكنيشن نا كادامنا سليمان جالو لا كان anga salam jara ambe bela jele fo ni islam ya foli ni kisi foli ni wasa foli ala ni watini rana ambe ala de deli ala ko ke aka kiraw bela jele bunya kama ambe ala ni deli ala mi ya sori kal mustagisina wa ya sal mustagisina ya ala kan tulo magen sungalo en kono sungalo bi suni farfoni mi ni kena mi ni semi ala kan wa nan bade islam me bela jele ala ko kaka ala ya bunya kama sungalo bayo Allah horma kama solli ala rasul aywa aka special armada damena ni flani ko kuratu guni masha Allah bi amina a follow tafsir la tafsir bi na ke mami fe ode Sheikh Ismaila Konate kabo yirmajo masha Allah amina alila me folo ne alaka je haketo buka solli ala Muhammad sallim salabe a'udhu billahi minash shaitanir rajim bismillahir rahmanir rahim wa usalli wa usallim ala tibil qulub wad dawa wa sanadul azim Muhammadun bin Abdullah wa ala alihi wa ashabihi wa sallam tasliman kaseera. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatullah. Anga foli bi tele lameba belajele. Anga foli bi nyamaya soye. Invité munu me keneka. Anga foli bi ube. Ola foli kofesa sungolo bayina ni Allah sona ma amena tafsiri damne ko mawduna. Antu ya jora me amena timanaye. Wala dili tafsiri ala ka time ko nyman dama amin ya kala mi meke akono tafsiri nuna ala ka ke hine amin amin tele sonyi ala ka ke hine jamana yi amin ya rabbi ala ka hine se anga tabato bela jile amin amin rabbi ala ka fam ko nyman dama bela jile ka baraw kele no ko ya amma amin amin salli ala rasulullah sallim wasil a'udhu billahi minash shaitanir rajim aye kala indam ni ala toye ka ala dili ala to ala kan kishi ka bo shitane toroma bismillahir rahmanir rahim anya yansinsi ni Allah ta'ala to barkamay ala mi jehne labolen tigiye ala mi lahra hina kirekrele masay mutabatu suratul baqara to amina timenode ye insha Allah ta'ala semendo konana akila anjora yorami amina to dafa ni Allah ta'ala ka je qalu ud'u lana rabbak yubayyin lana ma hiya qalu innahu ko maminu ko ud'u lana rabbuka Musa ga mogode bi ni galla Musa la alibi ko imma nyini ga anye walma imma deli aka nyefoli ka anye bagango yi no ye misi ko nye aka wala wala anye misi yere misi siya jume inna al-baqara tashabaha alayna o kɛra kuma min u tilala tu ka ɲininkali kuma wɛrɛ tugu a la kokura ko i ka dɔn misi ko in a ɲamina bolo han a ɲamina bolo dɛ wa inna insha Allahu la muhtadun nka anw ni Allahu Taala sɔnna ma la muhtaduna ala bɛna anw kana kabila nin ko in siratigɛ tilennen ma an tɛna fili a kɔnɔ qala innahu yaqul kala uko innahu yaqulu ko Allahu Taala b'a fɔ aw ye misi ko in kɔɲɛ na innaha baqaratun la zalulun tusirul arda i ka dɔn misi ye misi de ye la zalulun misi tɛ misi kololen k'a fɔ k'a kololen don ka bila de ko sɛnɛkɛ misi don misi kololen tɛ tusirul arda k'a fɔ ko sɛnɛkɛ misi don k'a bi foro de sɛnɛ cikɛ misi tɛ misi ye wala taskil hars wa misi a ti foro lami k'a fɔ de ko nakɔ dɔ bɛ yen k'a bi o lami misi in t'o baara kɛbaa ye musallamatun la shiyata fiha misi in a kisilen don ka bɔ lebu ma tamasiyɛn foyi t'a la baara la shiyata fiha wa couleur foyi t'a la fɔ couleur min fɔra aw ye défaut foyi tɛ misi in na
قالوا الآن جئت بالحق ko Musa ka mɔgɔw ko Musa masa الآن جئت بالحق ko sisan sa i nana ni tiɲɛ dɛ الآن جئت بالحق ko sisan i nana ni tiɲɛ de o kɔrɔ ye natakta bil bayinati tama i kumana ni walawalali dafalen an mɔgɔ bɛ ɲɛfɔli min na n'o ye kuma ye min dafalen don i nana n'o ye kuma bɛɛ faamuna فذبحوها وما كادوا يفعلون o kɛra tuma min u ye misi ɲini misi fazabahuha u y'a kana tigɛ wa ma kadu yafaluna u ma surunya k'u bɛ nin baara in kɛ gɛlɛya kɔnɔ ɲininkaliba ninnu bɛɛ kɔfɛ u nana tuguni ka yamaruya in waleya kɛ وإذ قتلتم نفسا ko tuma min ni fagara فادارأتم فيها ni fagali dugu kɔnɔ a kuma munumununa kuma cayara dugu kɔnɔ والله مخرج ما كنتم تكتمون wallahu mukhriju ma kuntum taktumun ko aga dɔn Allahu taala fɛn min dogolen don Allahu taala de b'a bɔ dɛ fɛn dogolen bɔba Allahu taala de y'o bɔli masa ye فقلنا اضربوه ببعضها o ko tuma min bɛ ni misi fagara sa yamaruya dir'u ma idribu bibadiha ko a ye misi in yɔrɔ dɔ kɛ ka su in bɔgɔ dɔw ko fa daraba bi lisaniha k'u ye misi nɛn de tigɛ k'a kɛ ka su in bɔgɔ ajbulzan bi fa ko misi in nɛn kelen ka su in bɔgɔ k'a su in ɲɛnamayara o tuma na maa min y'a faga a sɔrɔla ko a fagabaga fɔ karisa ni karisa de ye ne faga o kelen kɔfɛ a sɔrɔla k'i da ka sa كذلك يحيي الله الموتى k'a bɔ cogo la Allahu taala bi hadamaden fagalen ka kolo mugumugu ka buni k'o bɔ yen pewu kolo yɛrɛ ti ye kuma min bu kuma yɛrɛ ti fɔ ye waati i bɛna ye ko Allahu taala bi tila ka nin bɛɛ fara ɲɔgɔn kan ka tila tu k'i lakunu ka bɔ kaburu kɔnɔ fɛn min bɛ se k'o kɛ ko masa de ye Ala ye ويريكم آياته Ala bɛ nin kɛ k'a ka kabako yira a ka dafɛnw na mun ko sɔn an k'a dɔn k'a fɔ ale Ala bɛ se fɛn na fɛn min bɛ yen n'o ka bon ka tɛmɛ nin kan لعلكم تعقلون mun ko sɔn an bɛ se ka miiri ka taa si cogo min na an k'a dɔn Ala de ye setigi ye a bɛ se ka ni ɲɛnamaya ni salen kɔfɛ ثم قست قلوبكم nin bɛɛ kɛlen kɔfɛ sa yahudiyaw u dusukun jara من ka bɔ tiɲɛ minɛli ma u ma sɔn ka tiɲɛ minɛ fiyewu من بعد ذلك nin bɛɛ kɛlen kɔfɛ u dusukun gɛlɛyara ka bɔ tiɲɛ minɛli ma فهي كالحجارة u dusukun gɛlɛyara ka kɛ komi farakurun ka gɛlɛn cogoya min أو أشد قسوة walima u dusukun yɛrɛ jara ka tɛmɛ hali farakurun kan وإن من الحجارة k'i ka dɔn farakurun kabini farakurun dɔw bɛ yen لما يتفجر منه الأنهار olu farakurun ninnu i b'a ye n'u bɛ ci fɔ kɔɲɛjiniw bɛ boli ka bɔ farakurun camancɛ fɛ ka boli dugumakolo kan o faraw bɛ yen n'i ye farakurun ye i bɛ taa sɔrɔ kɔkɔnɔna dɔw bɛ yen nɔ kulu dɔw bɛ yen i bɛ taa sɔrɔ ji bɛ bɔ farakurun fɛ ka munumunu mɔgɔ bɛ se k'u nafa n'a ye baganw m'o min n'a ye ko kafiri dusukun fara yɛrɛ ka maga ka tɛmɛ kafiri yɛrɛ dusukun kan Ala bɛ fɛ k'o de fɔ an ye ka d'a kan fara bɛ se ka ci fɔ ji bɛ bɔ a la Ala k'an dusukun maga Ala kana n'a ye وإن منها لما يشقق فيخرج منه الماء ko fara ninnu bɛ ci ko ji bɛ bɔ o fara ninnu cilen wo fɛ ka na وإن منها لما يهبط من خشية الله Allahu taala ɲɛsiranya bolo fara ninnu dɔw bɛ bɔ yɔrɔ jan na ka bɔ sanfɛ ka bɔ ka bin duguma Allahu taala ɲɛsiranya bolo وما الله بغافل عما تعملون nka an k'a dɔn Allahu taala ma kɛ ɲinɛbaa ye jɔn a bɛ fɛn min baara nka Ala b'an ɲakaroya de ka taa bila waati ma waati min bɛ yen n'o ye lahara don ye أفتتمعون o yali aw ma nimaniya wa muminiw aw ma nimaniya wa أفتتمعون أن يؤمنوا لكم yali aw ma nimaniya k'a fɔ yali ko olu la wa nin kuma minnu fɔra aw ma nimaniya nin kuma ninnu na wa
وقد كان فريق منهم يسمعون كلام الله jamakulu dɔw kun kɛra jamakulu nunu n'o ye yahuda dɔnnibabaw ye olu tun bɛ Alahu Taala ka kumakan minɛ Alahu Tawreta kitabu o kuma minɛ ka baara kɛ n'a ye ثم يحرفونه من بعد ما أقلوه o kɔfɛ Tawreta kitabu ye kulalatugu ka yɛlɛma don a la a faamunen kɔfɛ kulalatugu ka yɛlɛma don a la ka Ala ka tiɲɛ k'o bila ka tugu u ni dɔgɔ kɔ وهم يعلمون mais k'a sɔrɔ u yɛrɛ b'a dɔn fɛn min ye tiɲɛ ni nkalon u b'o dɔn ka bɔ ɲɔgɔn na وإذا لقوا الذين آمنوا قالوا آمنا kuma min n'u ni nafigi yahudiya nafigiw bɛnna olu b'a fɔ u b'a fɔ u ye ko an limaniyara koyi nafigiw bɛ nin de fɔ ko an limaniyara koyi وإذا خلا بعضهم إلى بعض cɛw an limaniya Mamadu ka nɛbɛnimaya la an y'a dɔn k'a fɔ kitabu min b'a bolo kuranɛ don Ala de y'a d'a ma nka n'u seginna ka taa u tɔɲɔgɔndɔw fɛ yen u ka ɲɛmɔgɔba ninnu n'u seginna ka t'u ka nafigi kuntigiw fɛ yen sa قالوا أتحدثونهم بما فتح الله عليكم u b'a fɔ ko an tun bɛ ka an bɛ ɲɛfɔli de k'u ye u ka Tawreta kitabu in dɔn dɔnni na min bɛ yen n'o y'a sɔrɔ o ye Mamadu mankutu min bɛ yen n'a bi Tawreta kɔnɔ ليحاجوكم به عند ربكم أفلا تعقلون u k'a dɔn u bɛna sɔsɔɲɔgɔnya sɔrɔ lahara don na Ala bɛna dalilu jɔ u kan lahara u ka baara ninnu u ye nkalon min baara o sababu la أولا يعلمون أن الله يعلم ما يسرون وما يعلنون walima olu m'a dɔn wa ko fɛn min bɛ n'a dogolen don Ala b'o dɔn ani fɛn min bangenen don Ala de b'o dɔn dɛ ومنهم أميون لا يعلمون الكتاب mais mɔgɔ b'u la minnu ye yahudiya ye n'u kunfin don olu ti Tawreta kitabu in dɔn إلا أمانيا o ti foyi fɔ a la fɔ nkalontigɛ kumaw n'u ka kunfɛ kumaw ni kuma min y'u ja dɔrɔn u b'o fɔ إنهم إلا يظنون olu ma kɛ dɔwɛrɛ ye fo ka Alahu Taala ka nabiɲuman nkalontigiya a ka cidenya k'o nkalontigiya illa yazunnun fo jigiya dɔrɔn u ti fɛn min dɔn dɔrɔn u b'a fɔ n y'a jigiya dɔrɔn فويل للذين يكتبون الكتاب بأيديهم shiddatul azabi lezina yaktubuna kitaba biaidihim ko an k'a dɔn bɔnɛ la gɛlɛmanba bi mɔgɔ ye maa minnu bɛ kitabu sɛbɛn n'u bolo ye ka mukhtalifan min indihim ni u yɛrɛ ka hakilinaw ye k'o bila a kɔnɔ ka nkalon tigɛ k'o da Ala la ko Ala ko ten ka sɔrɔ Ala ma fɔ ثم يقولون هذا من عند الله o kɔfɛ sa u b'a fɔ nin kumakan in nin bɔra Ala yɔrɔ ليشتروا به ثمنا قليلا mɔgɔ sɔn ka sanni kɛ n'o ye diɲɛ ɲɛnamaya fitinin na ka lahara bila فويل لهم مما كتبت أيديهم i k'a dɔn bɔnɛ b'u ye u ye fɛn min sɛbɛn kabini nkalon na a bɔnɛ b'u ye dɛ وويل لهم مما يكسبون bɔnɛ b'u ye u ye baara min kɛ o bɔnɛ b'u ye dɛ وقالوا لن تمسنا النار إلا أياما معدودة yahuda y'u kanto ko tasuma t'olu sɔrɔ n'olu ko fɔ n'a kɛra waati min bɛ n'o damadɔnnen don ko tile 40 ɲɔgɔn na ko n'olu donna janɛmɛ kɔnɔ tile 40 kɔfɛ k'olu bɛ bɔ k'u sigi قل اتخذتم عند الله أحدا Ala ko ma Muhammadu yali ko o lɛdu de b'u ni Ala cɛ wa فلن يخلف الله أحدا Allahu Taala ti lɛdu fɔnkɔɲɔgɔnya min tɛmɛna a n'a ka dafɛnw cɛ mais ni lɛdu ti o ni Ala cɛ أم تقولون على الله ما لا تعلمون a ko Muhammadu ye ka f'u ye takuluna ala Allahi ma la ta'lamun yali a bɛ fɛn fɔ Ala la fɛn min bɛ yen ni Ala m'o fɔ aw ye wa a ti fɛn min dɔn wa بلى bala tiɲɛ don من كسب سيئة وأحاطت به خطيئته maa min bɛ yen ne ye baara kɛ baara jugu la ni lamɛnlɛligi bɛ kɛ n'o tigilamɔgɔ ye o ka jurumunko la ni ko o tigilamɔgɔ labɔ n'o jurumun walew ye n'a fatura k'a to filankafoya kan
فأولئك أصحاب النار. o tigilamɔgɔ sara min b'o ye n'a fatura k'a to o jurumu baaraw kan sara wɛrɛ ta ye tasuma kɔ ala k'an kisi ka bɔ tasuma kɔnɔ هم فيها خالدون. n'i donna tasuma in kɔnɔ k'i bɛ dunbaya kɔnɔ ye yɛrɛ bi ala kana don kuma tɛ dunbaya ma والذين آمنوا وعملوا الصالحات maa minnu nimaniyara ani ka tilatu ka baara ɲumanw kɛ أولئك أصحاب الجنة olu tigilamɔgɔ sara min b'olu ye o ye alijinɛ donni de ye هم فيها خالدون. n'u donna alijinɛ in kɔnɔ u bɛ dunbaya kɔnɔ bɔliko kuma t'a la ala k'an don alijinɛ kɔnɔ آمين. وإذ أخذنا ميثاق بني إسرائيل tuma min bani israɛlakaw ye minɛli kɛ tawureta la layidu la لا تعبدوا إلا الله ko u ti foyi batoma wɛrɛ la fo n'a kɛra alahu taala kelen pewu ye وبالوالدين إحسانا k'u bɛ ɲumanya kɛ u bangebaa filaw ye وذي القربى anu u masurunamɔgɔw u bɛ hinɛ o la ka ɲumanya kɛ olu ye واليتامى ani yatimɛdenw u bɛ hinɛ o la k'u dɛmɛ u seko n'u damajira la والمساكين ani misikinɛdenw u bɛ hinɛ o la k'u tɔbɔ ka hinɛ k'a dɛmɛ u seko n'u damajira la وقولوا للناس حسنا wa ni u bɛ fɔli kɛ mɔgɔw ye kumakan na min ye kumakan ɲuman ye n'o ye ka mɔgɔ yamaruya ni ɲuman ye k'u fatani ka bɔ juguman ma ni tiɲɛ sira ye وأقيموا الصلاة وآتوا الزكاة ni o tigilamɔgɔw bɛ seli jɔ u bɛ jaga bɔ komi ala y'a fɔ cogo min k'u ka jaga bɔ ten ثم توليتم إلا قليلا منكم nin bɛɛ kɔfɛ sa nin layidu in kumakan bɛɛ kɔfɛ sa mɔgɔ dɔw sɔrɔla k'u kɔ don ka bɔ layidu in dafabaliya ma وأنتم fo n'a kɛra معرضون illa qalilun minkum fo n'a kɛra jamakulu fitinin ye ka b'u la wa antum معرضون u kɛra kodɔnba ye ka bɔ alahu taala ka tiɲɛ ma yɛrɛ bi ala kana an k'o ma o ye Amin ya salli ala rasulillah وسلم وإذ أخذنا ميثاقكم tuma min ala u ye minɛli kɛ layidu la لا تسفكون دماءكم minɛli kɛra k'u kana joli bɔn ولا تخرجوا أنفسكم من دياركم ko dɔ kana dɔ faga wa dɔ kana bi dɔ kan ka dɔ tɔɲɔ k'a bɔ a siso kɔnɔ ثم أقررتم وأنتم تشهدون o layidu in o ye layidu in sabati u jɛna ni layidu in ye k'a minɛ ثم wa antum tashhadun o y'a sɔrɔ u yɛrɛ kɛra seereyaba ye u yɛrɛ kun kan layidu in tali la ثم أنتم هؤلاء o kɔfɛ aw jamakulu minnu filɛ o ye تقتلون أنفسكم yali a dɔ bɛ dɔ faga mun na وتخرجون فريقا منكم من ديارهم jamakulu dɔ bɛ yen dɔ bɛ dɔ tɔɲɔ k'o gɛn k'o bɔ a siso kɔnɔ تظاهرون عليهم بالإثم والعدوان ka ɲɔgɔn dɛmɛ k'o bange ni alahu taala sɔsɔli ye ka ɲɔgɔn dɛmɛ ala sɔsɔ la ani jurumunko la ni alahu taala sɔsɔli sira ye mun b'a b'o kɛ وإن يأتوكم أسرى تفادوهم wal udwan ani juguya ko wa in yatukum usara tuma min ni ɲɛnama minɛ nana ma ni jɔn nana ma تفادوهم n'u ye kumabɔlen ɲini ka aw fɛ a y'u kuma bɔ وهو محرم عليكم wa haramuyali kelen don aw kan إخراجهم olu bɔli n'o ye ka u bɔli o haramuyalen don aw kan أفتؤمنون ببعض الكتاب yali a bɛ nimaniya alahu taala ka kitabu dɔ la wa وتكفرون ببعض ani ka kafiriya alahu taala ka sɛbɛnfɛn kumakan dɔ ma wa فما جزاء من يفعل ذلك منكم yali mɔgɔ ka sara ye jumɛn ye maa min bɛ nin baara kɛ aw la o tigilamɔgɔ ka sara ye jumɛn ye ala bolo dɔgɔyama kɔ ani fiɲɛya إلا kɔ خزي في الحياة الدنيا fo n'a kɛra dɔgɔyama de ye diɲɛ ɲɛnama in kɔnɔna na ويوم القيامة ani lahara jɔ don sa يرد إلى أشد العذاب o bɛna laban ka segin lajaba la juguman na yɛrɛ bi ala k'an bɛɛ kisi ka bɔ o ma amin ya rabbi وما الله بغافل عما تعملون n k'a dɔn alahu taala ma kɛ ɲinɛbaa ye jɔnw bɛ baara min kɛ ala ma ɲinɛ a kɔ dɛ
أولئك الذين اشتروا الحياة الدنيا بالآخرة olu de ye maa ye maa min bɛ nɔ na a ye sanni kɛ diɲɛ ɲɛnamaya la ka lahara k'o bila min ye belebeleba ye فلا يخفف عنهم العذاب nka Allahu taala ti fiɲɛya ka bɔ olu ma lajaba la ala ti laban fiɲɛyaw ka lahara don dɛ ولا هم ينصرون wa maa t'u la yamna'una minhu min azab maa t'u la min bɛ se k'u dɛmɛ lahara don ka bɔ ala ka ɲangata ba o mɔgɔ tɛ yen ala k'an kisi ka bɔ a ma آمين يا رب آمين. ولقد آتينا موسى الكتاب lakika la an ye dili kɛ nabi la musa ma tawreta kitabu la وقفينا من بعده بالرسل o kɔfɛ an ye lawasali k'a kan cidenw na ka labatoli k'a kan cidenw na a nɔ na o kɔrɔ an ye ciden dɔw tugu ale nɔ na وآتينا عيسى بن مريم الكتاب an ye dili kɛ بينات an ye dili kɛ nabi la isa ma min ye mariyama de ye dalu min bangenen don n'o ye a tun bɛ su ɲɛnamaya a bɛ kunatɔw bolo a bɛ olu bolo yɛlɛ ni ala ka jɛ ye a bɛ ɲɛfiyɛntɔw ɲɛ dayɛlɛ ni ala ka jɛ ye a bɛ bagitɔw a b'olu bolo minɛ a b'a salo ni u bɛ dayɛlɛ ni ala ka jɛ ye a bɛ su ɲɛnamaya ni ala ka jɛ ye o de ye ateyina isa ibn mariyama el bayinati dalu bangene mudisa bangene min bɛ ni bɛɛ b'a ye kɛnɛ kan وأيدناه بروح القدس an ye a fangatigiya ni sanu ye kɔrɔ ye ni jibirila ye jibirila min sanuyalen don an y'o fara a kan o tun bɛ taama nɔfɛ ni alahu taala ka wahyu ye أفكلما جاءكم رسول بما لا تهوى أنفسكم tuma o tuma ni alahu taala ka ciden nana ni fɛn ye bima la tahawa aw yɛrɛ ni tɛ fɛn min kanu minal haki ka bɔ alahu taala ka tiɲɛ ma استكبرتم o b'u yɛrɛ bonya ka bɔ labatoli ma u tɛ sɔn ka tugu tiɲɛ kuma in kɔ ففريقا كذبتم وفريقا تقتلون farikan kazabtun jamakulu dɔw sɔrɔla min bɛ n'o y'a sɔrɔ o ye isa galontigiya wa farikan taktulun wa jamakulu dɔw sɔrɔla minnu bɛ n'o ye nabi ɲuman dɔw faga komi zakariya ani yahya ni yahya fagara zakariya fagara nin bɛɛ fagara ngalon kan ka sababu kɛ dɔrɔn u bilala ka taa ala ka ci fɔ kafiriw y'u minɛ u ye dɔ da k'o kantigɛ u ye si da dɔ kunkolo la ka kunkolo ci fila ye fankelen taara yen fɛ fankelen taara yen fɛ nin kɛra alahu taala yɛrɛ nɔfɛ ni ala ka kiraw ye o de la ni lajarabi ye mɔgɔ sɔrɔ sayala walima gɛrɛgɛrɛ la i k'a dɔn lajarabi a kɔnna ala ka maabaw dɔw ɲɛ ka kɔ e yɛrɛ ɲɛ ala ka sabali d'a ma آمين يا رب. وقالوا قلوبنا غلف o ko an dusukun ko o dusukun datugulen don بل لعنهم الله بكفرهم o kuma yɛrɛ to yen alahu taala y'u danga n'u ka kafiriya ye k'u yɔrɔ janya ka bɔ tiɲɛ ma ka u dɔgɔya ka bɔ tiɲɛ minɛli ma فقليلا ما يؤمنون mɛ jamakulu ka dɔgɔ la min bɛ nimaniya han ولما جاءهم كتاب من عند الله مصدقا لما معهم tuma min ni kitabu nana ka bɔ daliba masa yɔrɔ musodikan a dabɔra de ka tiɲɛ tigɛli kɛ lima ma'ahum ka kafo kitabu ma kitabu min faralen don a kan ka bɔ mina tawreta kabini tawreta kitabu ma ani kuranɛ ba in وكانوا من قبل يستفتحون على الذين كفروا mɔgɔw kun kɛra ka kɔn minnu bɛ yen n'o y'a sɔrɔ olu tun bɛ na yastaftihuna u bɛ dɛmɛ ɲini kɛ ala lezina kafaru maaw fɛ maa minnu bɛ yen n'u kafiriya la o b'a f'u ye ko allahumma ansurna alayhi bin nabiyil mabusul akiri zaman ko ala ma ɲini fɛ an dɛmɛ ni nabi ɲuman ye nabi ɲuman mina ci lahara don laban na n'o ye akiri zaman na n'o ye diɲɛ laban na ala an dɛmɛ n'o ye maa kun sɔrɔla min tun bɛ ala deli ka kɔn kira yɛrɛ nali ye ka ala deli ni kira yɛrɛ bonya ye فلما جاءهم ما عرفوا كفروا به nin bɛɛ kɛra ka kɔ kira yɛrɛ nali ye han mɛ tuma min kira nana sa ma arafu min alhaq u y'a dɔn k'a fɔ ko tiɲɛtigi don ala y'a ci ni fɛn min ye tiɲɛ don o tuma na kafaru bihi hasidiya kama ani ɲɛmaya ɲini kama o kafiriya la ni kira mamadu ye u ma sɔn ka tugu a kɔ kisi sallallahu ta'ala alaihi wasallam
فلعنة الله على الكافرين الله تعالى كدنا بما كان ما من غير كافر على كدنا بوكا بئس ما اشتروا به أنفسهم وننا لبا ني دمي ويره فمن ساها وننا لبا كفن سني ننا لبا ويره كنا دمينا أن يكفروا بما أنزل الله بغيا uka kafiriya kama bima anzalallahu Allah ta'ala ye fɛn min jigi kabini kuranɛ na bagayan n'u ka dansogo ye n'u ka kafiriya ye u ka dusukuna juguya kama n'o ye hasidiya ye u kafiriyara ka ba kuranɛ fɛnɛ na أن ينزل الله من فضله على من يشاء من عباده Allah ta'ala bɛ jigini kɛ kuranɛ in kan ka bɔ a ka samaja la n'o ye a ka wayu ye maa min bɛ yen n'o o ye Allah ta'ala ja kabini a ka cidenw na min ibadi kabini a ka jɔn fɛnɛ na فباءوا بغضب على غضب olu nana sigi ka laban funu na ka bɔ Allah ta'ala ka funu na n'u ka kafiriya ye وللكافرين عذاب مهين a bɛ kafiru ye lajaba min bɛ yen n'a bɛ hadamaden dɔgɔya وإذا قيل لهم آمنوا بما أنزل الله tuma min n'a fɔra kafiri ninnu ye n'o ye yahudiya kafiri ninnu ye k'a ye nimaniya fɛn min bɛ yen n'o jiginna Allah ta'ala ka kuranɛba in na a ye nimaniya ni kuranɛ ye dɛ قالوا أنؤمن بما أنزل علي قالوا نؤمن بما أنزل علينا u b'a fɔ an bɛ nimaniya bima unzila alayna fɛn min bɛ yen n'o jiginna anw kan tawreta la an bɛ nimaniya n'o de ye dɛ ويكفرون بما وراءه Allah ta'ala y'o jaabi ko tuma na k'a bɛ kafiriya fɛn min bɛ o kɔfɛ a bɛ kafiriyaw la n'o ye kitabu ye kuranɛ ye o tuma a bɛ tawreta ta ka kuranɛ bila wa وهو الحق مصدقا لما معهم k'a sɔrɔ kuranɛ nana ka fɛn de tiɲɛtigiya fɛn min bɛ aw bolo kuranɛ nana de k'o fɛnɛ tiɲɛtigiya kuranɛ mana ka nkalontigiya a nana de ka tiɲɛtigiya a ye da kuranɛ fɛnɛ na قل Muhammad a f'u ye فلم تقتلون الأنبياء الله من قبل إن كنتم مؤمنين mais munna tugun a bɛ tila tugun ka Allah ta'ala ka nabi ɲumanw faga ka kɔn nin baara in bɛɛ ɲɛ n'o y'a sɔrɔ aw ye mumini ye mun kama a b'o baara masina kɛ o tuma tawreta ma fɔ a kana mɔgɔ faga wa n'aw ko k'a bɛ tawreta kuma de minɛ k'a bɛ kuranɛ bila tawreta ko aw kana fagali kɛ aw ye nabi ɲuman ninnu faga mun kama a b'o kɛ ولقد جاءكم موسى بالبينات nabi la Musa nana ni dalu fɛnɛ min ye dalu bangene ye a nana bere tun bɛ Musa bolo n'a tun ye bere in bila bere tun bɛ kɛ sa ye n'a y'a tɛgɛ don a kaman kɔrɔ k'a bɔ yeelen nɔrɔ de bɛ bɔ a tɛgɛ kɔnɔ ni Allah ta'ala ka sebaya ye Ala tun ye nin bonyaw di kiraw ma mujiza kabako ko don dafɛn wɛrɛ tɛ se ka fɛn minnu kɛ ni Allah ta'ala ka bonya kelenw don ثم تكستم الإجل من بعده a cira maa minnu ma o kɔfɛ tuguni u tilala tugun ka turani minɛ Musa taalen kɔfɛ tile 40 la u ye turani minɛ ka turani bato ko ye Ala ye وأنتم ظالمون kɔgɔ kɛra yɛrɛkuntɔrɔnna ye n'a ka minɛli ye turani baara in na han kɛra yɛrɛkuntɔrɔnna dɛ ka da ka turani tɛ Ala ye وإذ أخذنا ميثاقكم maa min ni a ye minɛli kɛ Allah ta'ala ka kumakan na Tawreta kitabu kɔnɔ k'a bɛ o kumakan ninnu baara ورفعنا فوقكم الطور maa min ni Allah ta'ala ye kɔrɔtali ka aw kunna kulu la kulu in kɔrɔtalen don aw kunna mais Allah ta'ala y'a bali a ti bi aw kan nin bɛɛ Ala ka kabako dɔ ye خذوا ما آتيناكم بقوة a ye minɛli kɛ Allah ta'ala ye fɛn min d'a ma a y'a minɛ ni fanga ye ani cɛsiri ye واسمعوا wa a y'a lamɛn a ka yamaruya kɛ n'a ye a k'a minɛ قالوا سمعنا وعصينا u ko k'an y'a mɛn han ko nka an ti sɔn a ma dɛ an y'a mɛn wa an tɛ وأشربوا في قلوبهم العجل o tuma na mini kuru dusukun na turani labatoli o kanu de don n'u dusukun na بكفرهم n'u ka kafiriya baara ninnu ye قل Muhammadu a f'u ye dɛ بئس ما يأمركم إيمانكم u ka fɛn cɛ juguyara n'u y'u ka nimaniya ye o cɛ juguyara u ɲamara ni fɛn min ye o cɛ juguyara dɛ إن كنتم مؤمنين n'o ye turani minɛli ye k'a bato o batoni cɛ juguyara dɛ nka n'o y'a sɔrɔ u ye mumini ye u bɛ segin ka bɔ turani batoli la
kada ka mu'mini nyamaralen ni Allah ta'ala kelen batuli ima nyamara ka fa kika fila fara alaka qul Muhammad ay ka do afuye إن كانت لكم دار الآخرة عند الله خالصة من دون الناس no ya sura lahara no aljinay inda Allah khalisatan o jeleno Allah ta'ala yara min duni nasi ka bo mogo ka hakilina kuma فتمنوا الموت إن كنتم صادقين ni o jeleno bolo ku dambe aljina kola ni kuna mirite ni bisikiyate opmana uka saya nata ka leke no asro chientikiya do nu damba la ko unu sara kubi chiende ka kubi do aljina na klebina ni ko bo ke janeme kono ka bo kasro ka ta aljina na onni o dame olulawo kubi chieka uka saya nata ta no asro ye chientiki ولن يتمنه أبدا بما قدمت أيديهم والله عليم بالظالمين ko saya mandu yefi utanata ko nga abadan utit sanata abada kasabo nga Allah taala bi doni ge to ni galala ala de bi to ni galala nun don ko wala tajidannahum ahras an-nas ala hayat kibina mogosro ma min be no yasro uka kanun de ka bobi jiye nyena maya toli de kanu kosobe kafirin nun koni wa min allazina ashraku katime mogoka ma munun be no nu u kera flanga foye oti yawaddu ahaduhum law yu'ammaru alf sana olu ba kanu anno yasro ala san bakle ndu ma jenatike kono ko to kono bada san bakle ko beke jen kono balulo de kaduye وما هو بمزازه من العذاب الله تعالى ko anno yasro yo san bakle nge jen kono ya tuna sega kisika bo Allah ta'ala ganyanga tamade an yu'ammara annu yo shi wale ya jen kono ya otuna ubuna laba mina o sayade Allah klatugo ko unyanga tade o nyuma yemi ko tubi ka sigi kofe wallahu basirun bima ya'malun Allah ta'ala bi nyebe jonga bara bela wala de bi jon sara uka bara la ye wale ke ala nyebala wala bi sara nay wallahi qul muhammad afuye man kana aduwan li jibril ma min be ni edimiya ni jibrila dimiya de kere ela o funu de bi duskuna ka fa ko jibrila de binani Allah ta'ala ka cikonye fa innahu nazzalahu ala qalbik bi iznillah jibril Allah fa innahu o jibrilahi Allah ta'ala de jigini ke aka ni qur'ane banye ka dama ka tabla muhammadu duskuna ni Allah ta'ala ka nyamare ay musaddiqan lima bayna yadayhi qur'ane minna na ka cientikali ke ka konfenye munu kona anye wa hudan wa bushra lil mu'minin wa qur'ane kana de do ka bo flila wa nisoja do ni aljine ni mami yasira waliya man kana aduwan lillahi mu'minu ye koni ni mami ni jugu kera Allah ta'ala ani Allah ta'ala ka melikew wa rusulihi ani Allah ta'ala ka cidenw wa jibrila wa mika'il ani jibrila ani mikaila fa inna allaha aduwan lil kafirin ikado yere Allah ta'ala jugu de kafiru yere yo ولقد أنزلنا إليك آيات بينات lakika la amasa taala ye jiginin kɛ an ka ayaw la aya minnu bɛ n'u bangenen do ni tiɲɛ ye وما يكفر بها إلا الفاسقون maa si tɛ k'i bɛ fitiriwale aya in ye fo n'a kɛra fasiku ye n'o ye kafiri ye وكلما أحدوا أحدا نبذه فريق منهم tuma o tuma n'u ye layidu la nimaniya sira kan ni Allah ta'ala ka nabi ɲumanw ye n'o nimaniya k'u bɛ nimaniya o la nabazu u bɛ tila t'u ka kirinu kɛ u kɔfɛ fariqan minhum jamakulu dɔ olu la بل أكثرهم لا يؤمنون bal o kuma to yen aksaruhum o yɛrɛ sɔn caman la yu'minun u ma nimaniya ala la yɛrɛ ولما جاءهم رسول من عند الله tuma min ni Allah ta'ala ka ciden nana ka bɔ Allah ta'ala yɔrɔ مصدقا لما معهم a nana ka tiɲɛtigɛli kɛ fɛn min bɛ n'o kɔnna ka kɔ an ye kabini kitabu la kabini cidenw na
نبذ فريق من الذين أوتوا الكتاب كتاب الله وراء ظهورهم jamakulu dɔ ye filili kɛ Allahu Taala ka kumakan na n'o ye kitabu ye u y'a fili kɔfɛ u ma sɔn ka tugu a la كأنهم لا يعلمون u y'a kɛ komi u kun t'a dɔn واتبعوا ما تتلو الشياطين على ملك سليمان olu tugura sitanɛ kɔ sitanɛ min bɛ n'a ye fɛn min kala olu ye sitanɛ Sulemana ka waati tile la n'o ye mulku Sulemana ka tile ye وما كفر سليمان nka Sulemana ma kafiriya han ولكن الشياطين كفروا sitanɛ de kafiriya la mais mulku Sulemana ale ma kafiriya يعلمون الناس السحر u bɛ mɔgɔw ladɔnniya kɔrɔtɛ baaraw la وما أنزل على الملكين ani fɛn min jiginna mɛlɛkɛba fila kan n'o ye kɔrɔtɛ ladɔnniyali ye ببابل هاروت وماروت n'o ye Babila ye bala de fi siwa de Irak dugu dɔ don a bɛ Irak dugu kɔnɔ b'a wele ko Babil وما يعلمان من أحد حتى يقولا Haruta ani Maruta k'u ma kɛ k'u bi mɔgɔ ladɔnniya maa kelen si la u fila f'u k'a fɔ u fila b'a fɔ kɔnɔnajiya kama innama nahnu fitna an bɛna ladɔnniya kɔrɔtɛ dɔɔni min na fitina do dɛ فلا تكفر nka an b'a ɲini fɛ kɔni kana kafiriya kana فيتعلمون منهما ما يفرقون به بين المرء وزوجه u fila bɛ maaw ladɔnniya fɛn na fɛn min n'a bɛ farali kɛ cɛ ni muso la وما هم بالضارين به من أحد إلا بإذن الله nka olu ma kɛ k'u bi mɔgɔ dɔ tɔɔrɔ se dafɛn dɔ ma fɔ ni Allahu Taala ka jɛ ye ويتعلمون ما يضرهم ولا ينفعهم an b'a kɛ an bɛ Ala deli yarabi Ala k'an bɛ ni sababa ye amin ya rabbi Ala k'an bɛ ni sababa ye amin ya rabbi an ye kuranɛ min kalan Ala ka kɛ nafa ye amin Ala ka kɛ hɛrɛ ye Amin. kira bonya kama salli ala rasul aywa tele pinal lagbaw halbe anaw do masha Allah an kɔni dakuruɲɛ fila min fɔra tafsiri na a lamɛnko ɲuman ani a faamu ɲuman Ala k'a di an n'an baden silamɛ bɛɛ lajɛlen ma k'a labaara Ala k'a nɔgɔya an n'an baden silamɛ bɛɛ lajɛlen ye Ala k'u ka Ala ye bonya kama kira kanu kɔsɔn sɔli ala rasul aywa o tɛmɛnen ka bɔ yen aywa ustaz Zirasuba an tɛ bɔ kuma kɔnɔ fɔ i ka dakuruɲɛ fila bilasirali kɛ anw ye ɲininkali damadama tun bɛ an bolo k'o kɛ e la inshallah ni Ala ka jɛ ye o ɲininkali fɔlɔ yɛrɛ sun yɛrɛ an bɛ sunkalo min na nin ye sunkalo belebele min na sun yɛrɛ nafa jumɛn ni jumɛn bɛ sun na sunbaga yɛrɛ kan ani jɔyɔrɔ min bɛ sunbaga yɛrɛ la tiɲɛna ani lahara masha Allah أيوة أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الصلاة والسلام على أشرف المرسلين السلام الله عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته وعليكم السلام الحمد لله أستاذ جيبو sun nafa caman b'a la sun yɛrɛ Ala y'a kɛ silamɛya pied naaninan don kosɛbɛ o ye jɔyɔrɔba ye kosɛbɛ wa silamɛya baara minnu bɛ n'a fɔ ma ko farida ale fana y'o dɔ Allahu akbar wa nafa min b'a la silamɛ kan o ka ca kosɛbɛ kosɛbɛ nka o la belebeleba ye dɔ ye jumɛn ye sun bi kira cikun de sabati silamɛ la Allahu akbar a ma fɔ k'a cila bɛɛ ka hinɛ sɔrɔ kama awɔ a ka ca la maa min bɛ hinɛ kosɛbɛ kosɛbɛ maa min bɛ n'a bɛ hinɛ kosɛbɛ ko bɛɛ b'a ka hinɛ fɔ e k'i den ka baro kɛ n'a ye Allahu akbar n'ale kɔni ma gɛlɛya kɛ a masa dɔ y'a kɛ a tɛ tɛmɛ o kan ni fantanw ni setigiw sunna faamaw n'a dɔn setigiw n'a dɔn a ko ja an man ka sumaya fantanw dɛmɛni na jaw bɛ ko la sa kɔnɔ kosɛbɛ kosɛbɛ wallahi o y'a nafa belebeleba ye a tɔgɔ di tahazibu nafsi min fɔla n'o ye kasi yɛrɛ la i n'a fɔ Abdulayi ibn Abbas b'a ɲɛfɔ ko takuwalayi Ala ye siranya a bɛ ka kɔrɔ fɔ a ko hilmun wa wara'un yamnahu anil ma'asi wa husnu khuluqin yudari bihi nas Allahu akbar ka muɲu ka mɔgɔw ka tɔɔrɔ kun filanan Ala ye siranya ka ye la
min b'i bali ala ko ta la mɔgɔ ko ni ɲɛ ɲɛna tɛ o ayi i b'i dɛn ka min kɛ de ko don o de ko don wallahi ilmun helemun fo muɲu ka ye la Allahu akbar ay dɔw tu sunkalo na dɔw tu ka jɛnɛw bɔ e ka da la ne ma muɲu dun i bi kuma la karamɔgɔ kɛlɛ a kare kɔnɔ an jigi tigɛ la pew i jɔ dɔ ko ye mais a b'an jigi tigɛ dɔ f'i ka muɲu masha Allah dɔ sunkalo bɛ muɲu de d'a ma sun donni b'a to isan an bɛ gɛsi yɛrɛ de dɔn entraînement de don o la fɛn min b'i ka ko ɲɛ i bolo o ka di i ye koyi wallahi fɛn min bɛ e ka ko ɲɛ i bolo ni se b'i ko fɛn o fɛn b'o kɛ i bɛ ala de deli ala k'o mɛsi kuma dɔ ɲuman na ko an bɛ ala deli ko ala k'an sɔnbagaw sɔn n'o kɛra e bi sɔn ilmun wa wara'un yamnahu anil ma'asi wa husnul khuluqin yudari bihi nafsa masha Allah o ye sun ala ni sun nafa ye ni ɲininkali min bɛ se ka ayiwa o kɔfɛ ɲininkali min bɛ yen nin ye maa fila ye maa fila minnu kelen a ka kɛ ale n'ale bɛ suguri dun waati min a bɛ suguri dun ni sumaya nka suntigɛ mana se a b'a sumaya fana nin ye maa filanan ye maa min suguri duntɔ a b'a teliya suntigɛ fana a b'a teliya e bɛ mun fɔ ni maa fila in yɛrɛ fɔlɔ bɛ suguri sumaya o dɔ awɔ ka suntigɛ sumaya filanan ale bɛ suguri dun ni teliya ka tila ka suntigɛ fana teliya donc kɔrɔ ye contrairement de don donc an bɛna a sansi masha Allah sansi ɲuman na kira ko a ye suguri dun yɛrɛ ta de mɔgɔw fangaw tɛ kelen hali sini dɔw bɛ tile saba su o mɔgɔw bɛ mais tile kelen yɛrɛ suni n'a ma ji bɔ dɔw kan a ma nɔgɔ mɔgɔw fangaw tɛ kelen donc o kama komi kira y'a dɔn ko lafolenw banna a ko n'a bɛ suguri dun a y'o bila retard la walasa an na tile fanba kɛ k'a sɔrɔ kɔngɔ ni minɔgɔ ma sɛgɛn a ko nka n'a fɔra ko suntigɛ sera a kana suntigɛ retard a ye baara o baara la a y'o bila a ka sun tigɛ sabu n'a ye suntigɛ sumaya c'est comme a y'a bɔ ala ta la a bɛ a k'a yɛrɛ ta ye sabu bato ye tayɔrɔw b'a la bilayɔrɔw b'a la a faamuna voilà masha Allah suguri dunni fana tɛ wajibi ye sunna de don mais a bɛ anw lafulenw dɛmɛ a faamuna o kɔrɔ ni min y'a ka soro retardé k'a ka suntigɛ teliya o baraji ka bon min bɛ a tɔgɔ de suguri sumaya masha Allah suguri teliya ka suntigɛ sumaya a faamuna ala k'an dɛmɛ amin ayiwa o tɛmɛnen kɔ ka bɔ yen ni question in bɛ kɛrɛnkɛrɛn an balimamusow fanfɛla la muso minnu a bɛ hakɛ to kuma na fɔ cogo don muso minnu ka laada b'i ye o kama ko kalo labɔ muso min y'a bisigiya k'a fɔ ale ka kalo labɔ ka kan ka na sini misaliya la sini kɛnɛ o don selen a k'a fɔ ko bi ye ne ka kalo labɔ don ye kama a ka sun donni to yen ka sɔrɔ ko ne ka kalo labɔli bɛ n'ale ala ta'ala subhanahu wa ta'ala ye mun de fɔ o tigilamɔgɔ ka so alhamdulilahi rabbil alamin ala ka mɛn sababa ma diinɛ baara toujours el kitabu wa sunna a bɛ taa ala ko di kira ko di dɔnnibaga ɲumanw ko di o la ko ɲininkali de ye nin an balimamuso dɔ de ye ale b'a ka jour dɔn kosɛbɛ donc a ka laada tile hakɛ a b'a dɔn a mana caya cogo o cogo a tɛ tɛmɛ nin don in kan donc ale k'a miiri dɔrɔn bɔn ne ka jate kɔnɔna sini kɔni b'a sɔrɔ ne ma sanu o la ne tɛna sun bi ko sariya bɛ jɛn ɲininkali bɛ yen de sariya b'a fɔ la a kan'o kɛ o y'ale ka adamadenya jate ye a b'a farikolo température bɛɛ dɔn nka a b'a fɔ ka ko le élément alimin donc hali n'a y'a dɔn sini ko laada min a ka sun ŋaniya siri n'a nana a banna n'a ma na juru t'a la nka n'a y'a kɛ ko sini ko a bɛna k'a to ten n'a mana dun juru bɛ yɛlɛ a la dɛ juru bɛ yɛlɛ a la ka ɲininkali wɛrɛ jaabi wɛrɛ tɔgɔ la ye tuguni minnu fana bɛ yen ni sunkalo in na n'i ka laada nana e de ye suguri tɛbila ye donc suguri dun waati i bɛ to k'i yɛrɛ jate minɛ n'a sɔrɔ i sanuya la donc o b'a to juru tɛ yɛlɛ i la sisan e de ye suguri labɛn ka na dumuni d'u ma e man sanu nka i donna ɲɛgɛn la ka jate minɛ dɔrɔn i y'a ye i sanuyara a tɔ ye koli dama ye donc sariya ko e ka suguri dun hali ni ma se ka k'o waati bilen ni dugu jɛra i b'i ko a kun ye sunjuru kana na yɛlɛ ka taa i t'a kalama e yɛrɛ bolo ne ka sanu mais
wutere waati e nana ko wa e bolo ne man sanu manga sun wutere waati so wada fe sundo eri temana e nana ja ne saniya kuma mena donc e juru yele kan juru be donc ni mame mi kalo la bola donc sun do awo que ça soit itole tito wilaw iya la yana so saniya donc ne saniya la anna so mako sharaba ko ika sundo afamuna ala ma sawa mashallah ay wajin ngali labande mi o de mamunu bita tamana e ka afo ko bita tamana kama ka sumbla o tigla mo kiti aywa korone ba foye ko wa man kana minkum maridun aw ala safari fa iddatun min ayamin ukal ala share korona ba foye ko ni songole yes na lamu soro ka kene sun dole shati be dafale dula o nga sungolon ko nana inana tama boloda o ko tama de ko kama ko ala jena nay ibina do min tama ke ko do shuntoi ni songolo bana ba sara wa o de baraje kabo adabola korona ya warala yori de bokum yusra wala yori de bekom usra ala biye ko ndabo no ya kama ma dabo gele aka ya famu donc ni bitama iba dobla mais dobi na question ke ko halini adi e debi ka voiture kono kata se ka so wala ma e bi ka avion personnel de la halola sharia ko abla awo sharia ti kuma ko fe ama ko yara do ka de la onde bana ka fion bla ko ashuni te fagila oni gele anana kabe kobe daniya sharia no adamidi hanni o kanno ema an e bolo sharia ko sun kana do tamana me e se ka do ate fangila atu sharia ta awo atu sharia ta afamuna ina fo mo jamana to mo be bala kera keshin na ba bitama sarafe kera ya sun tiga klika kala o bela do mo sun tiga mo ko galandi go be ko mais mi ko faka fiye don dinena ijita sharia bara do kele mana jaye chugo kani yere ka kura kire ni bi ka kura kire ibo kire na wafilu de la c'est ça nene ko sabo sungole don shu ne bi joke meseli o de ko ye okay angan ne ko ngombo dama wara kuna ti an nan ya damna laba o karamo ita ne ke bole o an tama ka sombla tama na bi fo domi nga galere sowni faluni nyame sahara chejen safe kleble mala aro kuma nogo o me hali bi fana an klena dagale adabora de kala fadi mashallah ni sharia ko mina misala de abo bi ka somo bla de bula masola o ye shudu yani seguche kambo ble de chena na so eti suna we fo ila donu mo na so be suna ana me la kama ja do atoko di ala ban do ka tama yera ka do na la sire songolo la ni sharia no adamindi anga ke o chugola ala ka me sawa aywa tele pinal laga baw spécial ramada konnana bi linde tunya aw garsaga ya ambaw fo dante foli mina bari mabe fo yere ci yere ke ko nyumana amé do de ke dakunya fla mun fora lameli ka labara ala ko no yana bari islam be ala ka limaniya sabati andu sukuna islamaya dine famu akodon asabali na munyu ana waliyali ala ka no kana bari islam be jeli ala ku ka ala ya bunya kama kira kanu koso bidon la horma kama salli ala rasul ma fa bismillahir rahmanir rahim alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yawmiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdina siratal mustaqim siratal ladzina an'amta alaihim ghayril maghdubi alaihim waladdallin amin اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والقاتل لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين الحمد لله رب العالمين.